so ani ko an tan shi san wan goni bon comme bara wa chan bon na recette dof na di protéger lan ki kishi mo jugu ma bon ala lan kishi mo jugu ma ok ufra dakum ufra buru wa a chama bani ni wen kuru wulumbla wen sawa wen kuru nani iwi kwala le wulumbla bon abi mo protéger dabal jugu ni fan tuguma a dans so wan ko an tan shi wan goni bon ni fen ke ibi jantu yere la aga to wan ke aga fsa yere a dans so wan ko an tan shi wan goni a yere mo ko ba do la ok orolo resetu ben acha inshallah klisi do fene ben to bisimna war ko wona wora sanfɛ ka cun duguma cɛw girinna o kan muso girinna o kan girinya o giri sanu kolonwala wora sanfɛ ka cun duguma cɛw girinna o kan muso girinna o kan girinya o giri o sanu manja o wari manja o b'a fara ni karisa manja kan i bɛ tɔgɔ fɔ kuwa o b'a fara ni karisa manja kan cɛw ni muso ka girin kan girinya o giri ne ko ala ne ko kira a b'a fɔ siɲɛ 7 ni jama kɔni jama mɔgɔw bɛ tugu bɔ bon feerekɛlaw ani muso bɛ se ka kɛ cɛ bɛ se ka kɛ quoi manja la bon hali ni mɔgɔ dara i bɛ se ka kɛ ok ani ko an tan siyɛn ŋɔni kɔni recette bɛ yen ka di a partager a kɔni o kɛlen merci